ana furate mandia ni ko diyara mɔgɔw ye i ka fɛn bɛɛ ɲɛna bari hali ni kojugu bɛ n'i sɔrɔ mɔgɔ bɛ taa f'i ye mais ni ko kɛra mɔgɔw ye u b'a ɲini de i mago ka se ka sa o tuma na ni mandiya kilisi ninnu n'an tora k'a fɔ a b'a aritiri n ko kilisi dɔ filɛ nin ye a bɛ fɔ a ma ko mandiya kilisi hali n'i bɛna taa fanga bonda la i bɛ nin kɛ yaasa i bɛna taa faama minnu ni n'u ye ɲɔgɔn ye u ka se k'i kanu n'i bɛna taa i ka baarakɛyɔrɔ la i bɛ nin fɔ yaasa u ka se k'i kanu n'i muso ko k'a bɛna furu sa ka bɔ i kunna i bɛ nin fɔ mɔgɔ sɔrɔ a kana se k'a furu sa n'i cɛ ko k'a bɛna i bila i bɛ nin fɔ mɔgɔ sɔrɔ a kana se k'i bila i y'a faamu ni n'i ka patron kɛlɛlen don i bɛ nin fɔ mɔgɔ sɔrɔ a ka se ka segin ɲɔgɔn ma hɛrɛ la kilisi don to bisimilahi diɲɛ dara don jumɛn diɲɛ dara kari an kuntigi muhamadu bangena don jumɛn a bangena ntɛnɛn minnu y'a ye olu y'a kanu minnu m'a ye olu y'a kanu jibirila y'a kanu nimina mɛlɛkɛ ni nimina mɛlɛkɛ ma se ka fara adamadenw na karisa kana se ka fara ne na ne ko ala ne ko akira alhamdulillahi rabbil alamin muhamadu bi muso dɔ bɔra yan ko cɛ dɔ nana woro saba bila a kunkɔrɔ bɛɛ kelen k'a dɔn ko a maminɛna sigida la karamɔgɔkɛ cɛ in tilala k'a fɔ ko ale bɛna bɔ a la ka san kelen bila a tɛna san kelen k'o bila a tɛna billahi tallahi muso in nana jaabi di ne ma bi ka san kelen bila a bɛna muso lebu quoi kana woro bila n'i ye muso in ye an maamu ɲini da don kuma na dumuyalakaw kɔni tɛ se ka tɛmɛ a la i y'a faamu karamɔgɔkɛ woro bilalen cɛ de a nafa san k'ale ta ma bɔ muso in y'a fɔ ne ko han k'ale ta ma bɔ ko n'aw ka ta ma bɔ wa n ko cɛ ala kosɔn sa ne mamuso ko n'i ye mayamaga kɛtɔ ye ka fura kɛ cɛ kɔnɔ ko halisa ko dɔn t'a la ne m'o f'i ye n ko bon n bɛna f'i ye ni niminɛkɛ ye niminɛ dabila adamadenw niminɛ dabila don min na a bɛ se ka fara i la ko karamɔgɔ ko han n ko ne de ayatollah de ko ni niminɛkɛ ye saya dabila don min na k'a fɔ n di adamadenw niminɛ bi cɛ min ban i la n ko sisan ni niminɛkɛ bɛ niminɛ n ko a tɛ se ka ban n ko a filanan ni don su kora k'o dugujɛ mɔgɔ bɛɛ bana alakira muhamadu la i bɛ kogoya cɛ in ye n ko nka ni su tɛ k'o ka dugujɛ k'a sɔrɔ mɔgɔw ma ban alakira la karamɔgɔkɛ n k'i tɛ kogoya ye nka cɛ ne yɛrɛ ni fɔ sa yɔrɔ muso ninnu y'u ka kow dɔn sigilen de fɔ ten karamɔgɔ walahi ala k'o don yira an na n ko a ka ca san kelen ye a tɛ na ko san kelen tɛ sa hali ni san 6 don a bɛ na a tula de ko ten n ko taa situlu kɛnɛkɛnɛ ɲini ka na taara situlu kɛnɛkɛnɛ ɲini ka na n ko nana nin fɛn in t'o fɔ billahi kilisi in dilen filɛ ma a kɛ wallahi n galena masala kana kɛ kanu na n'i y'a kɛ kanu na billahi i bɛ nimisa parce que n bɛ k'a di ni dusukun min n galena ala la a nana woro de bila muso in kɔrɔ a bɛna lebu i y'a faamu n ko i b'a an k'a yɛrɛ ka tulu de minɛ parce que fɛn dɔw de bɛ yen quoi adamaden yɛrɛ ka da i yɛrɛ la a ye tulu minɛ n k'a fɔ tu bisimilayi diɲɛ dara don jumɛn diɲɛ dara kari an kuntigi muhamadu bangena don jumɛn a bangena ntɛnɛn minnu y'a ye olu y'a kanu minnu m'a ye olu y'a kanu jibirila y'a kanu nimina mɛlɛkɛ ni nimina mɛlɛkɛ ma se ka fara adamadenw na karisa kana se ka fara n na ne ko ala ne ko akira nin fɔtɔ in ka a y'a kala siɲɛ 28 siɲɛ 28 a y'a kalaya karamɔgɔkɛ siɲɛ 28 dafara min kɛ ne ko taa n'a ye ka taa tulu in mu ko n'u ma ɲɔgɔn ye dun n'i bɛ se k'a dɔn hali n'i y'a dɔn k'i ka limaniya ta k'i sigi k'a kɔnɔ ye n'i bɛ se ka taama ka taa nɔfɛ a ka se k'i ye kan'a fɔ a ma ko k'a la dɛ kan'a fɔ a k'i ye dɔrɔn a banna n ko nka ni dalen don ne na dɔrɔn to i ka so a tora a ka so billahi tallahi sɔgɔmɛna muso in nana yan ko cɛ n'a terikɛw nana ale fɛ yen bi kunun ko a ye n wele fɔlɔ ko k'a ko k'a bɛna kan ka k'a ma da la i y'a faamu ko parce que k'a ye nin fɔ ko caman kɛ sɔgɔmɛ in na muso nana yan ko a n'a terikɛw sigi filɛ n fɛ yen
diɲɛ bɛɛ ta ne bɛ nin dalilu ninnu ni aw la de mais adamaden dɔw bɛ yen tuma dɔw la hali ni i fɔn fara yan nɔ olu u t'a kɛ quoi bon hatune ne b'i ka émission lamɛn ne mago foyi tɛ émission lamɛn na ne ko i k'a kɛ de i b'a lamɛn ne karamɔgɔkɛ ne kɔni b'a dɔn n'a bila internet k'a bɛ lamɛn o e y'a lamɛn o e m'a lamɛn o mɔgɔ miliyɔn a ye don ne ka fɛn dɔw bɛ yen sisan 2 millions nka kilisi o kɔrɔ ye k'a bɛ lamɛn o mais ne mago tɛ lamɛnni na dɛ minnu b'a lamɛn i ka se k'a kɛ ne mago b'o de la ala k'an bɛ sɔn o ma kira kosɔn o ye kilisi ta bɔlen a la an bɛ taa yiri la an bɛ yiri ta in fɔ an bɛ segin a kan don o ta in an b'o bɔ a la i bɛ sɔrɔ ka ninnu ka fɛn kɛ i y'a faamu ni mɔgɔ min bɛ yen ni gɛlɛya b'a la i y'a faamu a ka kow tiɲɛna ko danbɛlɛ aw ye danbɛlɛw ye a y'a cɛsiri a y'a hakili to nin yɔrɔ ninnu na n'i bɛ jamana in kɔnɔ Mali kɔnɔ fɛn damadɔ bɛ yen ni mɔgɔ mɔgɔ ko dabalijuguya tɛ tiɲɛ a ma lamɔ Mali kɔnɔ walima ni maliyɛn don kalabanji don awɔ n'o tɛ maliyɛn bɛɛ b'a dɔn ko dabali ye tiɲɛ n'i ko tiɲɛ tɛ n'o y'a fara i kun don min na i bɛn'a dɔn ko min don awɔ mais an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn fɛn min m'an kisi dabalijuguw ma a banna ala k'o kɛ yarabi min bɛ dabalijugukɛlaw ɲini an kɔ ala b'o kɛ bon an yɛrɛ fɛ yan nɔ fɔlɔ Mali la n'i yɛrɛ ye TikTok ninnu lajɛ ka Facebook ninnu lajɛ i b'a dɔn ko alijinɛ ko min fɔra ko tiɲɛ don nka n'anw sara Mali la yan tan karamɔgɔkɛ ka tila ka taa don janɛmɛ na maliyɛn janɛmɛden 2 ka ca dɛ parce que n'i yɛrɛ ye diɲɛ ligisiw lajɛ tile la k'a lajɛ telefɔniw kɔnɔ i t'o ko kelen ye yan Mali yɔrɔ ɲuman da ye amidalayi ase ye nka hali sini i bɛ wangolo dɔw sɔrɔ yen bitoli pɛrɛnw ni nɔgɔ kirikaraw ni fɛnw mais mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ diɲɛ cɛmancɛ dɔ la hali n'u mago jɔra buguri mugu la f'u ka mobili ta ka b'u ka dugu kɔnɔ ka taa o ɲini fan wɛrɛ fɛ i bɛna d'a la ko diɲɛ ye min ye nka n bɛna fɛn dɔ f'i ye n'i ye dalilu baara ni diɲɛ kɛra sɛfan ye i bɛ sangi siri a sanfɛ ne sigilen filɛ nin ne bɛ ka dalilu min d'aw ma ala ko ta t'a la walahi ne n nkalon ala ne tɛ m'a fɔ ne tɛ fili dɛ m'a fɔ n tɛ jurumu kɛ ne y'o fɔ n ye nkalon tigɛ parce que n tɛ kira ye n tɛ nabi ɲuman ye i y'a faamu n bɛ jurumu kɛ n bɛ fili mais n nkalon ala ne bilama ne bɛ ka dalilu min baara ne bɛ ka garisɛgɛ sɔrɔ bilahi ala ko ta t'a la talahi u bɛ k'a nɛgɛ ko ala ko ta b'a sɔrɔ nkalon n'i bɔra a kɔrɔ ma don o don i bɛ nimi cogo dɔ i bɛ ban mɔriya bɛɛ la i m'a ye mɔgɔ dɔw bannen don mɔriya bɛɛ la parce que munna u taara bɔ mɔgɔ dɔw kɔrɔ ma u nana dɔn ko ja kun ko ninnu nɔgɔtɔ ko ninnu de don a kana jinɛya kɛ ka wari ɲini bilahi talahi a tɛ laban a kana namara kɛ ka wari ɲini u b'a fɔ de wari tɛ fɛn jɛlen jɛni y'o f'i ye mana masa Sulemani kun nɔgɔlen don wa ala kira ka sahaba Usman ninnu kun nɔgɔlen don wa masa Zulukaranayini kun nɔgɔlen don wa karamɔgɔkɛ ni mana kan nɔ a ye ninnu bila ayi wa a b'a fɔ kuranɛ ma d'a ma tan nɔ a ma d'a kuranɛ dira maa ma cogo bɛɛ la cogo bɛɛ diɲɛ katiloku de ye kuranɛ ye e bɛ se ka mun de dɔn a kɔnɔ i bɛ se ka mun de kɛ ala ye mun de d'i ma a kɔnɔ ni ala ye min d'i ma dɔrɔn i b'o dɔrɔn de kɛ ne ka dɔnni ɲini da tɛ kuranɛ dɛ ne min filɛ nin ye tellement que dɔnni mɔnɛ bɛ na n kɛlen na ala la n'i y'a sɔrɔ ko avion dilayɔrɔ ni téléphone dilayɔrɔ min bɛ Mali la yan ne bɛ taa n tɔgɔ sɛbɛn a la dɔnni de don haramu tɛ nin de ye anw caman ni arabu ni farafin segin kɔfɛ arabu ni farafin de ye diinɛ ko ta ka diinɛ ta ka sɔrɔ ka baara kɛli bila ye o la ka sɔrɔ ka na siri kafiriw la ya diinɛ ni nazaraw ka ko ye nin ye yahudiyaw ka ko ye nin ye kafiriw ka ko ye o tɛ nin baara ninnu na a ye dɔnni ɲini a ka baara kɛ diinɛ ye dɔrɔn i hakili to adamaden hakɛ la i hakili to i yɛrɛ ka hakɛ la i ka ala bato diinɛ ye nin dɔrɔn de a banna o la i bɛ taa yiri jumɛn na ngaba de ye ka adamaden mago salen k'a jirijala yɛlɛma ka kɛ yiri kɛnɛ ye ka fugari wuli k'a jɔ fugari diɲɛ don o don a dalen don a tɔ kan i n'a fɔ bolokoden sɔgɔmada bɛ se a dalen don a tɔ kan a ka da de bɛ taa kungo o la a bɛ sɔrɔ ka wuli ka nin dolo ta k'a ɲɛ ko ka taa tan dɔ ten bɔn sɔgɔma b'a sɔrɔ yɔrɔ dutigi dɔw bɛ yen olu sakuma mɛnna o dutigi sakuma mana tɛmɛ a kan o den de bɛ na nin prépara foli kɛ ne ko k'a ma wuli fɔlɔ de a wuli dɛ a t'a dɔn ko tile ganna wa a sara maa min kan k'e balo e yɛrɛ de sigilen filɛ i ka du kɛnɛ na ta ko a t'a dɔn ko tile ganna wala o la fana wuli kɔrɔ o ye sɔgɔma tɛ ne cɛ bilahi i bɛ wuli o nka n'o den fo ka den qualité b'i bolo n bɛna yiri min fɔ o k'a kɔnɔ a bɛna yɛlɛma sisan i bɛ taa ngaba ɲini ni ngaba ye tuma min na ala i bɛ taa ngaba la i b'a tile fɛ ngɔmɔ bɔ
ka kɔrɔfɛ ngoma bɔ alamɛdɛ ka tɔrɔ ka kɛɲɛ ka bɔ ka ba bɔ kote naani nka n'i bɛna fɛn o fɛn bɔ i bɛna bɔ mɔgɔ ye o i bɛna bɔ i yɛrɛ ye o kana sɔn a ka bɔ i ja kan kana sɔn a ka dɛsɛ i ja kan o ɲini n'i b'a tigi si hakɛ dɔ i k'a furaden hakɛ ɲini a furabuluden hakɛ ɲini n'i t'a ti a si hakɛ dɔ ayiwa i bɛ furabuluden 21 ɲini k'a k'a la k'a susu a b'a mugu ta k'a k'a koliji la tile 21 n'a ma fɔ tile 21 a bɛ kɛ miliyardɛri ye dɛ n m'o fɔ nka tile 21 kɔfɛ a b'a dɔn k'a ye yiri dɔ ko ala ye yɛlɛma don a ka ko dɔ la a ye tula b'o fɔ a ye an bɔ yiri kɔnɔ a tɔ ye jumɛn ye an ye 3 de fɔ kilisi fɔra yiri kuranɛ n'an tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ imam sans frontière n b'i fo ya fo Côte d'Ivoire kɔri basi t'i la alhamdulilayi ala ka ne sumaya i y'a faamu nin ye yiri ye n y'o f'i ye n laban ni n daminɛ ani n cɛmancɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ min na kuranɛ don n y'o f'i ye ni ne ye kuranɛ bila foyi ma cɛ foyi n'a ka di mémoire dabila foyi ne mamuso ye dalilu di ne ma kilisi ne y'a fɔ diɲɛ don o don hali sɔgɔmɛ na ne y'a dab'a kama n ka fajiri selilen n tilalen n ka subahanallahi wurudi la ka n ka alamina saraha wurudi an hakili jiginna n mamuso ka kilisi dɔ la ten i y'a faamu karamɔgɔkɛ sɔgɔmɛda fɛ waatinin dɔ bɛ yen nɔ u b'a fɔ ma ko kele waati ayi o tɛ kalonin kɔnɔ dɔ burusi kɔnɔna n'a ka gɛlɛn o b'a sɔrɔ caman ka ɲɔw banna jiginya kɔnɔ ne ma kilisi dɔ tun bɛ yen a tun b'o de kɛ karamɔgɔkɛ nin ye garisɛgɛ kilisi ye ne y'a dab'a kama ne ko n ko cɛ n ko a tun bɛ to ka nin kɛ koyi n ye nin kɛ tan ka ɲɛda salo o yɔrɔnin bɛɛ dɔ sina ka n ka tesɔngɔ ci ma ten ni tesɔngɔ fara sa dunyalakaw b'a kɔ ma foyi sɔrɔ n ye dɔ sɔrɔ dɛ mali wari la n ye min sɔrɔ i t'o da dɔ koyi ala k'an bɛ sɔn ma mahamadu n ye yiri fɔ sisan an kana kuranɛ kɔnɔ n ka kuranɛ fɔ an ka sɔrɔ ka ninnu ta maa caman kɔnɔma don sisan o ɲininkaliw b'u bolo a ye ne ɲininka ni émission laban sera n bɛ dalilu n b'a di aw ma mais n bɛna fɛn dɔ fɔ aw ye tiktok ni facebook ni youtube ne t'aw nɛgɛ ne t'aw jafa a ye alamina saraha wurudi a y'a wurudi ka segin a y'a wurudi ala bi aw mako ɲɛ wallahi suma wallahi ni nafila seli in se t'i ye o to yen i sigi k'a wurudi muso min ye ne wele kwɛti bi a denmuso segira a ma ne m'a ka baara kɛ dɛ a y'a kɛ de ala y'a kɛ a ye cɛ min ye n wele Côte d'Ivoire ko a den donna faransi n ka dugawu kɛ a den ka baara sɔrɔ wallahi a yɛrɛ de y'a kɛ ala y'a kɛ ne ye minnu ta kɛ ne t'olu fɔ olu ka to yen i y'a faamu mais billahi n'i ye alamina saraha wurudi fɛn dama dɔ bɛ yen ala b'o k'i la a fɔlɔ ye jumɛn ye ala b'i dusukun lafiya hali ni wari t'i bolo kamana gango jugu fo yɛrɛ fa bɛ jigin kɔnɔ fo bolili bɛ jigin kɔnɔ a b'o bɔ mɔgɔ la ni ni ala cɛ ni billahi n'i y'a mɛn ko mɔgɔ k'a kamana gango k'a fɛ k'a yɛrɛ fa walima k'a fɛ k'a ka du bila walima a ko hali n tɛ fɛ ka se n ka du kɔnɔ a fɔ dɛ k'a ka seli waatiw kɔfɛ k'a ka alamina saraha siɲɛ 3 kɛ seli waatiw kɔfɛ billahi don dɔ la a bɛna f'i ye ko k'ale kuran'a yɛrɛ tallahi nka n ka kuma bɛ yɔrɔ min nɔfɛ nin bɛɛ fɔ kun ye dɔrɔn limaniya ye mais diɲɛ ça fait limaniya ye tiɲɛ ye nka anw fɛ yan fɛn min kɛ ka di ka limaniya nasi dɔɔnin dɔrɔn gɛlɛya don o de la jeliba ninnu nana o ye wari dɛli min kɛ u taatɔ ne ko n ko na yan gawulɛ don jeli don a ko nana u nana kuloni na n yɛrɛ b'u dɔn ɲamakalaw don ka kɔrɔ n ko na yan an nana n ko don o don dɛli n kɛ segin n k'a bɛ laban ko an ka sababu don aw nana an ma sababu ko fɔ koyi an nana dɔrɔn ha mobili bɛ yan dɛ taama jara ko ne ma taa taama na ne ye n da in sɔrɔ ka n don n ka so kɔnɔ yan n donna so kɔnɔ n ye alamina saraha nasi dɔ kɛ bitoni kɔnɔ ka yiri fara o kan k'a d'a ma n nka min bila baara la dɛ aw ɲamakala dɔw dun bɛ yen ɲamakala dɔw tɛ baara fɛ n'o tɛ dɔw bɛ wurudi min kɛ karamɔgɔkɛ ni mɔri yɛrɛ y'a kɛ i bɛ fila fɔ i y'a faamu n ko min bila baara la ko han ko wallahi ni nasi d'a ma ka yiri d'a ma n ko nin minɛ ko nin ye jumɛn ye n k'e m'a mɛn ko ayatulayi wa ko n y'a mɛn k'o de y'u na yan n ko wa i y'a mɛn ayatulayi fɛn 2 de don a ko fɛn 2 bɔ n ko ala dɔrɔn de ye kelen ye ala de ye kelen ye n'o tɛ fɛn bɛɛ ye 2 ye ɔ ko fɛn 2 jumɛn n ko kuranɛ ani kilisi n'i y'a mɛn ne ayatulayi dɔrɔn kuranɛ ni kilisi ye n mamuso ta ye kuranɛ ye n ye min kala adamadenw bolo ye i y'a faamu adamaden tɔw bolo n mamuso ye adamaden n'a fɔra adamadenw bolo o kɔrɔ ye
tɔw bolo quoi ka yala ka taa minnu ɲini ngonga jeliba minnu bila fɛna wurudi la ko jeli ni wurudi ngo jeli moru be jeli u kan ni nege wallahi billahi ne dalla ka fa ngo halu ya kamine yoro jelu bi to ka nyon kamine mena yiri di ma billahi tallahi abibla walma min be kamine tile damado ngache alni mi goro gerla dala tikuma mena dawma ngo jeliba ma ngo che na ya asigi parce que asoro le war mena sawta todo do wara wutla kana do wara mene o nala ta hukuma lawa dongo do minani che tew halni mo dinga ko afama ko ba che kana tan ngesa ni mo be mi nay ka fosa ngalondo yoro dinga do bitu kan fo che te machite se machikoro alla de bi se mo ko ngai chesdi ki ga nyuma yake ya fam ayasigi ni nyabe na ngu ni ndi alam na sharaha ko she ngone alam na sharaha min di masasabi be alam na sharaha she kemefla ani tan sigoroma kemenani ani binani ani nani alam na sharaha sigoroma kemefla ani tan abibbe alam na sharaha she kemen atawali kemefla sigoroma kemefla tan ala atawali da nga kemefla ani tan sigoroma kemenani binani nani abita be alam na sharaha ba bi kono don saba ani keme flani binan ko ha ngwa ma fam gan zamane sigiyare ina ni kan galo betige sisa ko abora ya feda tara moti de kabe ala kanda yoro ye jamana do fo ni madala ko alfla bo jamana na kuma ta ngam ko gase mo me mina jeliba bla barla ko mo jeliba ni alam na sharaha mi bulo ta ni nge jila de ani yiri ika datu ka sigi tile saba ni tile saba dafara ika soli ka ki kuljila tile tan nani dungo do iba don don ki kuljila ni ya ku ni bi se ka wurdi iba wurdi kemefla anita ya fam parce que nyama kala kala ngala ka changa na nyone ke ukala ngala ka chane hal na asura arfu do fo chugo abge fak mata bugude ke farai ado ko ni chere la ado kala ngala ka cha me ngo taninge nyama kala ke ngwamati taninge ni tara ninge ke adola ne ma feti deli kede me sababu do bina karama ko wi deli pay kuna nyama kala te deli ku ay nyama kala dlalidi nyama kala dlalidi ngosuno sababu do be ni ewo soro sisa enna nan no feni eri nay ko ki bora fokati yani katika jana billahi ni fendo bi ku ma fo nene ka kungo sira tina de jatika kungo ikanya makala ka yefu to ngo ka mobilita delili yere kama ngoni tara ni ngay bo bla ko haidara ka mo haidara foto ngote ne haidara kanu de ka sura foto gulu ne ma foto gulu ka sura kan de ne o fo ne atule mi signifie abeni qur'ana che ne haidara kanu ka sura ne ta ansar ko ni kirkara ko ndonga bonyona ka fo ko ni islam ta bulu ni walma ni ton ni ne ku do don kwa ne ko ndai dro menin che nyere de fi abi ka pama fo nya kanu de kama ya fama ne ya kanu de kama shukran sita nyo kanu yanu ngoga eswar don o yere aka foto la nye churu ne mieta fo nye kele do tati Sheikh Branch aka foto ngo tere foto don mi nga chanta ko sebe nyo ye dron wo che ngoni ala ka che do ala ti benye keta nyo kanu kama ko fe kanu ka ko nye ni mi ga o to na jan mumme billahi mi ka mi fi nyama kala ke yeni ka tile ka mo ko deli yeni ka tile jatigi ya don da ka bota ki ga jana me so chaya jama kala te harami on ye flawdi an rufin nere yere fleni billahi ni nyamakala kulula ni na nyamakala de minu mine don ya ba don anga konyo do miri dala yayi minu mine don ku be ne tariku do ne be wari fale ni konyo be na sedi yoro do ba fo ha ko yira ni fedo billahi taala ne be ta wari fale ne ka be ke kura be kun nyamakala we ne ba duma akana da yira ma da aka ke takasabai me kitabu ba fa ya kala kitabu la chugomina mo ka tlo ila kitason amu yide wasum at yire lame jume kata dama kunna vode odi haramu kata fendi nyama kalama kunna vo jamachara nga kele ke fo jamachara kira fora mi ngo kira de aka burda aka abaya ni logi fi mai ko ta ko di war ma abulo odoa ni war ma abulo odoa kuma ta ko di me odo kira kan fini nga pusa war bake me tasoro aflene halsa afini mugu be arabu bulu ni taraki ba sa milliard la bi utadi milliard la utadi
parce que kira ka pusa wari kira ka pusa sanu kira ka fini ka pusa wari ka pusa sanu mais muna ayo boko di parce que fɛn min fɔra o de bɛnna n'o kuma bɛn dɔrɔn kira ɲɛ kunna bilen walima n'a fɔ ko nin tɛ mɔgɔ fɛn fɛn fɔ kira ma n'o ta a b'a fɔ k'o tɛ ko nin de don mana ɲɛ nin di ɲamakalakɛ ma mina don o don n bɛ k'a d'aw ma hey a tɛ fɛ a ka bɔ sɛgɛn na wa a tɛ fɛ a ka sɛgɛn ka ban wa n m'a f'i ye adamaden mɔgɔ ye sɛgɛnba faamu min ye mɔgɔw ɲɛ bɛ miliyardɛri minnu na warimugu caya min na warimugu caya ni sɛgɛnba tɛ kelen n'o tɛ banki mɔgɔ de kan ka kɛ warimugutigi an b'a donni ka taa don olu ma k'a bila compte la u b'a jate k'a bila yen mais n'i bɛ fɛ i kana siri maa la i bɛ alamina saraha sɛbɛn siɲɛ 200 ani siɲɛ 10 n'i bɛ se k'o sigiyɔrɔma hakɛ min kɛ i b'o kɛ ne yɛrɛ hakili tɛ 210 na burukina bɛ dɔ bɛ yen a bɛ siɲɛ 210 sigiyɔrɔma 700 an famana k'a to de la mais n y'a fɔ a ye bi a bilama wari de b'a bolo nafolo de b'a bolo sanni de bɛ kɛ a ka usine dɔ de tun bɛ yen boulangerie usine do o tigi de nana min b'o ɲɛmɔgɔya la o de nana fɔ ko patron o cɛ ko yɔrɔ in tɛ marché da ko han ko a ko a ɲɛna a taara alamina saraha nasi ta ka na d'a ma ko cɛ ka usine ko n'a ye bilahi k'a kɛ ji la ka usine minɛnw ko n'a ye a ma usine minɛnw ko n'a ye o ko don min na ko maa 7 de tun bɛ ka baara kɛ mais bi u ko min b'a kɔnɔ a ka ca maa 70 ye dɔw de b'i yɛlɛ sɔgɔmada fɛ 19 heures olu bɛ jigin dɔw bɛ sufɛ baara kɛ ale yɛrɛ y'a tɔ kɛ sa a ye gerebuw de ta sa alamina saraha u b'a sɛbɛn n'i bɛn'i sigi wari bɛ d'i ma 200 ni 10 i b'a sɛbɛn n'i ta dafara i b'a jate a bɛ ko k'a ka fɛn kɔnɔ ale kɔni bɛ ko a la a b'a min dɔw bɛ ne ɲininka ko yala k'a nasi bɛ min a bɛ min mais n'a ye yiri in k'a la a kana min parce que ne t'a dɔn a ye yiri qualité kelen min k'a la ne tɛ alamina saraha nasi bɛ min dɛ n'i bɛ alamina saraha nasi min i bɛ bɔ gulɔ min na n'i b'a nasi min i dusukun bɛ sabati n'i bɛ alamina saraha nasi min a bɛ silamɛya diya i ye n'i bɛ alamina saraha nasi min i hakili bɛ ja n'i bɛ alamina saraha nasi min i ni adamadenw bɛ bɛn mais n'aw ye yiri in k'a la a kana min parce que ne t'a dɔn aw ye yiri qualité kelen min k'a la a ye alamina saraha sɛbɛti 200 ani 10 i k'a kɛ daga kɔnɔ yiri 14 yiri ŋɔnima 7 yiri ŋɔni da min den bɛ n'o 7 i k'a ɲini k'a k'a kɔnɔ ka ji k'a kan k'a datugu n'a ye tile 3 sɔrɔ i b'a soli k'a k'i koliji la k'i ko tile 14 n'i bɛ se ka wurudi don o don i b'a wurudi siɲɛ 200 ni siɲɛ 10 n'i bɛ se nafila seli la i b'i jɔ nafila la jogo fɔlɔ i bɛ alamina saraha kala siɲɛ 70 n'i taara i kunbere minɛ i b'a kala siɲɛ 7 ka wuli ka bɔ kunbere minɛ na k'a kala siɲɛ 7 ka t'i te turu k'a kala siɲɛ 7 ka wuli k'i sigi k'a kala siɲɛ 7 ka segin k'i te turu k'a kala siɲɛ 7 i y'a faamu ka wuli k'i jɔ jogo filanan na k'a kala siɲɛ 70 ka kunbere minɛ kɛ 7 ka wuli ka bɔ kunbere minɛ na 7 ka t'i te turu 7 ka wuli k'i sigi 7 i y'a faamu ka tila k'i te turu 7 ka wuli k'i sigi ka tahiya kala ka salamu bila n'i tilal'o la i bɛ alamina saraha wurudi siɲɛ 200 ni siɲɛ 10 balimakɛ a tɛ n'i y'a kɛ i b'a jaabi mɔriden n'i bɛ fɛ ala ka dayɛlɛli k'i ye a tula ye don ne bɛ don alamina saraha kaliwa la san kɔnɔ siɲɛ 1 de hali sisan n b'a labɛn na n ka kaliwa waati surunyana san kɔnɔ n bɛ don alamina saraha kaliwa la siɲɛ 1 ne n donna fo san wɛrɛ n m'a fɔ n tɛ kaliwa wɛrɛ kɛ dɛ alamina saraha kaliwa tɛ kɛ bilen fo san wɛrɛ mais bilahi talahi a tula bɛ ka min f'i ye i bɛ kuranɛ ba n ko mori kolojan ye tiɲɛ ye quoi mɔgɔ minnu b'a fɔ ko kolojan tɛ n m'a fɔ kolojan tɛ tiɲɛ ye aji hayilalu sam kayisu nin yɛrɛ karamɔgɔkɛ a dalilu ɲumanw de bɛ ne bolo n b'a kɛ ala yɛrɛ de bɛ sɔn a bɛ kɛ mais n bɛna fɛn dɔ f'i ye bilahi talahi n'i sɔmina alamina saraha la i b'i ka san garanti de kɛ k'a ban a bɛ alamina saraha bɛ ne bolo i n'a fɔ ofisi nigɛri ye maloforo ye cogo min na dɛ ni waati dɔ sera i bɛ malo sɛnɛ cogo min na ka sɔrɔ k'a dun tilema fɛ dɛ alamina saraha de ye ne ka ofisi nigɛri wa n bɛ fɛ k'a kɛ e ta de ne bɛ don alamina saraha mɔriden n'i bɛ fɛ ka don a kaliwa la tile 14 walima tile 11 walima tile 7 i bɛ se k'a kɛ nin bɛɛ lajɛlen la tile 14 tile 11 tile 7 n'i tɛmɛn'o kan tile 14 ka b'a kɛ fo tile 41 walima tile 70 alamina saraha wala Mamadu bɛ ka numéro min bila nin ye n ka numéro ye ala barika la parce que n bɛna olu ta sisan n bɛna fɛn jɔ n bɛna mɔriw de niyɔrɔ d'u ma sisan morikɛ n'i donna i bɛ alamina saraha i b'a wurudi tile 14 in kɔnɔ i cɛsiri k'a dafa siɲɛ 70,000 i bɛ alamina saraha wurudi siɲɛ 70,000 ne y'a f'i ye n b'a kaliwa kɛ dɔgɔkun fɛn na san kɔnɔ siɲɛ 1 de siɲɛ 1 pewu hali sisan fila labɛn na ne n donna ne n bɔra mɔgɔw b'a dɔn ko n bɔra ne n donna mɔgɔw b'a dɔn ko n donna wa ne bɛ fɛ bilayi n'i donna ne y'o f'i ye mɔri dɔ bɛ yan nɔ Bamakɔ yan Musa Tile fo sisan a tun bɛ mɔriya la mais a ko ko jaratani kɔrɔnin dɔ de tun b'a bolo mais ne ye dalilu in d'a ma min kɛ a taara a ka kalanden maa 4 de don kaliwa la si tɛ si ta kalama mais a bilama arabu kati 3 o de b'a fɛ
kamine 2021 na kana se sama arab kati saba de babulu Bamako ya kasoro Jakarta de babulu kamine jien sa kalande saba ayudo kalwala kasoro te nyonga ma beta ya lamna sharaha ka bakangele zan o ya beta ya befe ko de ale ga bagay me domina kalwa kera domina bagan fakara u benni so jale do ku fa ako ay dalu mi ngala ka wa do ko ni ndi adi kilimbe ko ko amto ka ni fa la ko internet ka Facebook ka ya fam ko yibi mi Facebook ka de ayatula ko ni ndi do ni ndi dalu ndi ya ko nyaaw ko ni blaka ka ko man amana jabile ma rabbi lama ne ma fi ngo kamine alamna shara bara ngo nga do mo ko temena ngo mo fula o ni karamo kay o temena nga abarala Burkina Bay o temena nga mais tonu ma fi gar saka mambo ndai de ngambi ka barale mi ngabi goni etese ala ka mbe sawama o mana nyeni ndama aya chesri moru wala kalwati ga ngmeri ni dona kalwala sisa ni ti se kalwa fi ne ba ke ire ada koroy ni ire ado ki bi se ka dogo kungilinge ikasu dogo kungili ki ti bo kata chila ya fam chi bi se ka chumaka mais adama de kuma dole ba jigi yakon ko jebe mulo ni wati na misika dogo kungilinge ni mo bi baro nga neti bokata ire adala iti bo dafe kwa ina fo sa nga da influencer neti bo dafe me misika boka do dukenana mitanya kena mo bi nyi salamu alaikum wa alaikum salam alakat le dama mo ke men dina ndado ko chama na mina nga wurdike o de wele ko kalwa ire ada abi ko ofinna abi ko la o bela dogo kungili ibi chesri kashin wa bi wolo flanke ya fama ni ake klibina ni ibi shin wa bi wolo flanke ibake me ichesri tlebi fato tletan nanina ibi alamna sharaha alamna sharaha ibashin wa bi wolo flanke warafana laka zikiraka ibashin wa bi wolo flanke astaghfirullah jina tiye duku jeoje ibala astaghfirullah shin bakelinike afa safula shin batanike shin wata jina tiye duku jeoje ibuke oye akalwa do fleni alamna sharaha wallahi mordi ake ngalina alala ake ni yake bina jabi atulema ni yake nga kalwa laba mi ngarasa ne de oke ibi do ne qur'ane ni do ne qur'ane ala ka qur'ane ga kalwa e fenda bo kletan nan ne qur'ane de tlaka bewma jien dungudu mi hijibu nani kala ya fama ne hijibu nani kala bi alamna sharaha wurdi ka ta otle bin nasa fo shuwere abe alamna sharaha ni dugu jara astaghfirullah batan weke na astaghfirullah batan ke mi qur'ana hijibu nani kala ya fama karon ke ne akalanti kana so qur'ana to hijibu fly kana tuti osoroka bonna no de kala yaw kena kaya wala hizbu fulale nana kala kena kaya parce que huna adama dum mako nyinaw mais alo mako nyinaw minu nana o kene nga bi o do nana ku koroke bora kasola ku nga ku yuru na me furuko labi mi dugo ke do mina ku koroke be kasola sanfla utaki bardo me billahi tallahi klinani abora nga korote ko ne ko mi ma botli nande unana